alhamdulillah nyebe ni ne karamogo wenze ma entraîner clé fly na ya fama bala maw nyebe ga dunna ni sabede ne ala nakrati c'est-à-dire min mo dongul do da wallahi kuma nyi cheni ya fama bala jien la ba mga se wati ma ni mi entraîner dro amay me ka entraîner me ka entraîner dunia sosigi en joro mada mogo sila tugun fone ka entraîner me ka entraîner kocha choix somme de go choix wallahi karate kana nu da ala ce ubi suka fennu na kocha I am student me ka entraîner me ka entraîner wa metri mbay yera ko kalibina yera be gininga ha metri ni fana ni o ki bulu déplacer kanadro lu ga ko be charge me ka entraîner allô ah maître salam alaikum ay way alhamdulillah mperana masite duko na ambi awo me fe ga ko ke ce trois là quoi maître tu sais anga duko na man jamale no oho bonne be fe kan laben comme ça nous na dom na ko be brisana min kana dorome mi ga fin yiru là quoi voilà awo d'accord alhamdulillah mais aha intesigi bin jole no awo me ka entraîner ouah kamu yang ngule wana oh maître salam alaikum alaikum salam korbachite alhamdulillah amba maître ha yaro nimmo ko jonjon bari be la c'est-à-dire ne be fait e kan digi ku do dron ni la quoi mo be kalte jumala karate mo go kaltemna ha ni ma girna ka dika ibi se kay iti ka ba ko ni nga agu sanjara la tukamna ani ni ma ko kabi buge sigi iti ka ba ko chamno le kadni karamo e flandi bo ble fo ta ko ni ha ha maître furgembo ayo te basi maître in la benendo de kodi furgembo angoti awo ngala bendo bula angoti awo karamo mina poshono le bota mota ka kini bolo do kin bulu karamo awo ka anja tugono tugola ijo di tay mana afle karamo wuli si no na ala chene ko duni ni flenya falo la ni te sena ibi sen korota nka sen korota mi tan sena ba korota ka korota maître nya ya bo shota awo perana ei madatu maître abukata nyafam anga sigaga awo perana maître non mais do tin faga nala che non mais do faga fu ijo ikle kan jo ankle vasite on vle il mo se ta bla fa il segre bla fa vasite voilà mina puro filima ba kuma ko ka kuma karamo do kuta voilà mina puro filima ba kuma yama perana awo Kamu uli.
fila. E ma fɔ k'i dege karaté la. I bɛ dege. K'an jɔ cogo di? I jɔ tuguni i sen bila ɲɛfɛ. Ni nana ni ayi. Ayi. I jɔ n'i sen bila ɲɛfɛ. I bɛ kun fili i b'a kunbɛn joona. K'a kunbɛn cogo di? N t'a ɲɛ fɛ siɲɛ fila. I y'a mɛn? Ne bɛna koro fili ma. N'i kɛ tan. K'an jɛngɛ. Voilà. I y'a kɛ tan mɛn. I pɛrɛnna. N pɛrɛnna. Taa ɲɛ fɛ siɲɛ fila. Voilà. N y'o faamu. Non, n y'a sɔrɔ. Voilà, i fila t'i bɔ bilen. I y'a banna i y'a mɛn. An ka bi ta bila. Ok, karamɔgɔ i ko ten. Awɔ. I bɛ sira ɲini. N b'i wele siɲɛ wɛrɛ. Awɔ, n'Ala sɔnna. Maître, Ala k'i sara. Ami. Awɔ. K'an bɛn. Awɔ. Cɛ, e kuma wala karatigɛlaw bɛ baara la dɛ. I k'i sen fili ka na, k'i tɛgɛ ka sen kelen ta k'i. Ayi, ne bɛ nin essayer dɔ la bi. Ni Ala cɛ bɛ nin, n bɛ nin essayer dɔ la bi. Ni ne ma nin essayer mɔgɔ la bi, i y'a kuma wala. Ayi, n bɛ essayer dɔ la sa ni Ala ni kira cɛ fɛ. I y'a fɔ k'i sen kelen kɔrɔta. Sen kelen kɔrɔta. I jɔ ka ɲɛ. I jɛngɛ. Walayi, non. A bɛɛ lajɛ. Ni fo ne ka dɔ den bagabaga ni nin ye de. Ni m'o kɛ o tɛ n sɛbɛdɔ yan du kɔnɔ. Ni Ala cɛ. N bɔtɔ filɛ n bɛ taa mɔgɔ ɲini na. Ni ne ma nin essayer dɔ den na a ma ɲi walayi. Ça va? Ça va. Aba. Ne ko mɔgɔ bɛ ka karatigɛ fini de la. Ne ka karatigɛ fini. Awɔ. I bɛ sɔrɔ. An ka taa ɲɔgɔn fɛ sini. Awɔ. Faran. Cɛ mɛnna k'i kɔnɔ a bɛɛ n'a la ten. Mɛnna ne yɛrɛ bolo i bɛ taa kan to. Mais je te dis mon ami yan, kabako de bɛ so kɔnɔ. Karamɔgɔ wɛnsɛn de bɛ k'i dege karaté la. Ko jumɛn? I jɔ ta dɔn. E ko jumɛn? Cɛ maître dɔ b'a bolo yen ko bɛ k'a dege karaté la. Cɛ ne dépassé o. Sisan i b'a dɔn han wala ne fitini nama ye ne kun bɛ karaté la. C'est-à-dire i b'a dɔn karaté. Varan n'an bɛ baro la i bɛ to ka. I jɔ sa i jɔ. Bluff man ne Varan. Bluff tɛ sa. O flow hali ni ye ne tagama cogo i b'a dɔn ne kun bɛ fɛn dɔ la sa cɛ flow. I b'a dɔn han an ka maître de kun bɛ siran ne ɲɛ. Karaté maître. C'est-à-dire c'est une chose imaginable. E tɛ se k'a dɔn wala ne kun b'a la. Sisan han. Ne tɛ se k'o dɔn. Cɛ i b'a dɔn han e gawa de y'a bɛɛ n'Ala cɛ. Mais hali bilayi hali mɔgɔ min tɛ ne dɔn n'o ye ne ye o b'a dɔn k'a fɔ ko ne kun bɛ ara la. I yɛrɛ kɛ mɔgɔ la. Varan ne gawa. An sera yan. Digire la de yan. Non o ko ka nɔgɔn an t'a bila daginda la quoi. An bɛ test de kɛ sisan. Ni e de b'a kɔnɔ ou ne de b'a kɔnɔ. Ayi parce que i b'a dɔn mode la terme dɔw de bɛ yen. N bɛna terme dɔ fɔ n'i b'a tigi dɔn i fana bɛ terme dɔ fɔ madame n'i yɛrɛ bɛ terme dɔn yɛrɛ ne fana b'o tigi f'i ye k'a lajɛ n'i b'a kɔnɔ quoi. Non on va commencer. Ok. Chiffoni t'a la. Jɔn de b'o fɔ. Chiffoni t'a la. Chiffoni t'a la. Non, mais marambare, j'ai flow petit. Marambare. Bon, c'est vrai. Donc il y a qui qui vit la paix là. Billahi ni y'a mɛn kɔnɔ dɛ ne yɛrɛ de b'a kɔnɔ. Kɔnɔ in ye dɔ fɔ. Sisan. Dɔ fɔ. I jɔ ka miiri. Tiɲɛ yɛrɛ la. Halisa Alima ma se yan? Ou bien a y'a feere yɔrɔ falen de yan? A mana kɛ cogo o cogo a bɛna ne sɔrɔ yan. Wayi maa yɛrɛ sɛgɛnna bi sa. Moto ni bɛ ɲini ka n faga walayi. Comment on met? Mun bɛ cogo dɔ fana kuma kalite jumɛn cɛmɔgɔ?
ne ma fi kana senga woro la ne mo fe ya Chekela to say you kele ça va Nuko timo akila member la mo kele ti bande ya Oh tamo ne be ne ga sugu ma jabi de ya che nya kumle no mume ngoneti ka dama de ala tugu ne mo fe ya Ah tamo ko yen jigila tige de wallahi yen jigila tige na furanga dugula mo ga jab mo ko ne ne bo beto kana e de fe barola kanu ga barado na fare be ne gen we follow ida ebe na ne ka woro la sai ibe na kumina ebo do ne bo do ite kana ne no fere ibe kana min no fe ba do ne bile ka orla ku me mo deni nga dugula mo de ambe bo dugule la o problem be mi ah dugula mo kana fere la ka walden che o ko tulu ta ka dane kuna na te do fali fe kulu gele ngono de ne de fali chamo ne de fali ne mo fo ne ko ngon te do fali fe kulu gele ka fo ko rete ko ne matala ama amanula ne ma sumo baste alhamdulillah Ay, chama sama. baste amba yara mena dire imana juna Me bala de. okay alma o me mana ko baga Wala ko bagay. Como na so kuma chama lo. wallahi sugu jara Don ay ne boto de. san fo ma ke folo Foi massa. alma domalia dibi Uha. ha Uha. nya fo ça me fait farma ça me fait de bon pour ça nya fi ga mise Yo so. ga mise ça Yo so. mina mo fi ha ijo san lame Okay. galé du système Gallo du système. je ne bo fo Gallo du système. Master Sumi. Tu es petit, non refié, tu es petit ni. Il va glisser de bilai. C'est ça, hein? C'est ça. Photo dramatiki. Foto se ga jamatike ju Photo dungara ede. foto jamatike Photo dramatiki. ah che dogo amuna blaye aji won sanchago aleta sanchago ta Tu kan y faire un clou comme ça. Il a glissé. ok Ouais, mais. bon ite ni soro parce que wera o menega système de la quoi safazi je ne bo fo safazi Allah akbar. Ouais, mille moré, allez ndemiri. Wallahi, allez ndemiri ala. Ah là là. petit be don Allah akbar. C'est ça. Taxi bolla kena mani ngena ni. Ojoy. taxi bolla Yera ga ba fo ke taxi bolla kena mani ngena ara ni. kuli ma doni mi ga fena ambe artiste ko kuma na ba taxi bolla ko ma fo Ah, artiste dune dune. ah che go ga le ga sa taxi bolla te mais c'est fuganji Flo ngera. Mune gara sisa. Ay jom. ijo mi la nga chef ya de jiri la est-ce qu'il mène tikido ça fait quoi masake quoi Masake kura. Masake. Mais moi fin. Allah. Zikri solo. Ah ouais. Zikri dala ka masake wallahi. non effectivement C'est-à-dire il bi blapper là de quoi. non Ni ne go ita kono kana na on sosol ko la sa che. triga C'est ça, hein? Hi oh ah. Ah là là. Ah ouais. Non, il y a la terre. C'est juste une terre. ah terme de droit Terme de dos. oh Fernando Muchacha Chabouré ah Il va dans kana yela ko be. Aïssa il veut nya maye jona quoi mais Beto yi joba an o beto yi. E bi sever la ko karama ko be ka dige karate na. wala karam go karate kala sokuna Angata tanto. ah ci bla ko fela An o bla ko fela angata bay. yuri ne de solo shiri balamba Bala ba kile ile ya. ne de balamba premier ne de do O ma check ma wan ndu. check ma bawa olu ne ka demsen ni kaba ko min da check ma baka no do amase ka wulga jore Bala ba du. baba ko te sakala kala lu to ko fanga ko o ma yitane la ci etira ne na Ay mati. mun de ko bake Ah wow. wallahi mo galon tiga malo ya tetel ah balama ale ma ke baladeni est-ce que c'est bon alima
i tɛna n ka kuma kelen f'i ye walahi cɛ min sigilen filɛ i kɛrɛfɛ e tɛ nin dɔn ni ɲɔgɔn fugari t'an ka dugu lamɛnni na walahi hali ni pétard ni cila san 31 na denmisɛnninw bɛ pétard min ci n'a cila walahi i b'a ɲini ka dɛsɛ. ayi cɛmɔgɔ nin kɔrɔ de ye sisan kan i bɛna n kɔrɔbɔ quoi kan tɛgisi yan. ko b'a kɛ ne cɛmɔgɔ a ka suma ye fa fɛ. ko b'a kɛ ne walahi a ka suma ye fa fɛ. ko b'a kɛ ne a ka haramu a ka suma fa fɛ walahi. ko b'a kɛ ne n'a jinɛ ti ma sisilen bɛ mɔ a ka haramu. ko b'a kɛ cɛmɔgɔ ko b'a kɛ ne ayi fugula bɔ bilahi cɛmɔgɔ minɛ. wallahi karamɔgɔ wallahi karamɔgɔ kunnaja wallahi karamɔgɔ kunnaja yakili sigi a yɛrɛ bina aw se o kɛlɛ ka d'aw ye kɛlɛ ka d'aw ye e bɛ ne min b'a fɔ k'a bɛ dɔgɔya. ayi a ma so ma sa a ma ne kɛra an ka dugu balanba de ye. awɔ c'est moi. e tɛ balanba ye wa ne ye dɛmɛdenni de yakili sigi zigiri sama wa e k'i hakili sigi e yɛrɛ kolo bɛrɛ t'e la yɛrɛ ne yɛrɛ ka bugɔli kolo bɛrɛ t'e la wa kamalen e ka na e ni ne ka taa ci awɔ o don ka fili. ayi a ma so ma sa an ka taa ci la karamɔgɔ ka na n ka ko tiɲɛ sa n'i ka na dimi don n na nin ko tɔ to ma sa nin ko tɔ to ma n bɛ nin ɲɛnabɔ an ka taa ci la ka na dɛ na awɔ n'an ka taa sa wallahi karamɔgɔ ye kunnaja n'an ka taa wallahi karamɔgɔ ye kunnaja siɲɛ wɛrɛ ta bɛ karamɔgɔ bɛ ka min. e ka na sa na wa voilà. ne y'aw ye kɛlɛ la ne dabali de banna sisan ni dɔ ko sisan k'a bɛ e fan ci i ka hakɛ to dɛ ni dɔ ko k'a bɛ e fan ci sisan ni e ko k'e b'a sen cɛ e b'a kɛ cogo di. jɔn fa. e fan kɛ n'a ko ni e ko k'e b'a sen cɛ e b'a kɛ cogo di. siga kan e b'a kɛ cogo di. karamɔgɔ walayi. fɛn dɔ bɛ yen o bɛɛ le tɛ ne ni e la sa. awɔ ko n bɛna min f'i ye sisan ni dɔ ko tuguni ko e ye jɔn ye k'a bɛ e fan ci e k'a fɔ ko e bɛ. karamɔgɔ i bɛ ka nin de yan. kuma de don e yɛrɛ tɛ sa n bɛ ka kuma de fɔ misali don ni dɔ ko k'a bɛ e fan ci sisan e k'a fɔ ko e bɛ kɔrɔ fili k'e k'o tigi bugɔ e k'o kɛ tan. n'ala cɛ bɛ nin fan ci bi e ka segin ka taa segin a kan tuguni kamalen n bɛ fan ci walayi ni ala cɛ n bɛ fan ci sisan an k'a kɛ sɛbɛ ye. ka jumɛn kɛ sɛbɛ. awɔ an k'a kɛ sɛbɛ ye. ayi karamɔgɔ fɛn dɔ bɛ yen o man ɲi ne ni e cɛ sa. kamalen ne de ko i ma n k'a kɛ sɛbɛ ye sa. karamɔgɔ ye pɛrɛ. awɔ voilà i pɛrɛ la. ayi n bɛ n'i kama o. i jɔ mi-temps n bɛna ne tigi ka fɔ o mi-temps. kamalen wuli k'i jɔ wuli yan i jɔ non ne ko mɛtiri jumɛn fana nin nɛgɛ sa ala la gira a bɛna problème lase ma non. ni ne donna ne nin du kɔnɔ ni mɔgɔw ye u bɛna fɔ ko n ye cɛ bugɔ dɛ. jɔ i da yan malangolo tɛ se foyi la karamɔgɔ prépara a bɛna se kungo ma. n'an ta ban fara fara kana yɛlɛ sa karamɔgɔ dalen. Allah, i b'a dɔn han? I b'a dɔn. karamɔgɔ
billahi i bɛ taa sɔrɔ a y'a kɛ dɔ de ka o filɛ k'a ci kan i m'a ye karate fini san wala kana yɛlɛ sa i yɔrɔ ayi n tɛ ka yɛlɛ e ka taa ji ta ka na tan taa ji ta ka na Allahu akbar fara bɛna mun kɛ n ji ji da sisan Allahu akbar tɛ ka wuli karamɔgɔ Amadu. Zurari Sirara.